أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان والشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. ambe ala tanu kabarka dai kan neman kisini Allah subhanahu wa ta'ala fi akocha ala kiraka anaka somona ka sahaba be no temena ka boyeno tuba misiriba ambe be fo dante foli mina kata misiriba mo folo fo amgo laba anga foli be katara o be la jelema ambe chewu muso ambe be fo ambe sitin kana karamogo ambu be la jelen fo lamene kala be fiqhu karamogo qur'ana karamogo hadisa karamogo qasira dalaw ambu bela jelen fo dante foli mina mogo be sitin sanfe wala na kerenkerne mi boloya ambi fo ambe question bla bagaw fo ambe question jabi bagaw fo ala kira bonna shirifuni quraishu anga foli be katara aw bela jelema dante foli mina ambe biro konna mogo fo dante foli mina no temena kaboye no ambe duwaw nyina aw bolo ka duwaw ke awe amba fo alaka limaniya di amma alaka anka limaniya udafa alaka gerejego foni ka haminan ko bela jelen noya alaka sababu nyman kan bela je alaka herake anni awi ambe munyini ala buluji ani lara herala anyire aywa an dewni am muso ya am balmawye ya rabbi alako di amma ambe sra femi fananye ji ani lahara alaka an kishi oma ambe anan dewna mo am an zuriya be anam anga mogobe alaka herake ambe alaka anka duwa jabi ambe duwa minun ke alaku bela jelen jabi ambe ala deli mogo be sitin sanfe ni bana de bila alaka bana in noya minun tay che ko de alaka che noya uye minun tay musoko de alaka musoko noya minun tay sugu de mandi Allah subhanahu wa ta'ala kan noya da kola minun tay papier ko de visa ko kaso ko alaka fonnin ke bela jele minun tay papier ko ka be noya ya rabbi bana bato ka hera duma ka kenya di anuma bambagato ala ko hina ko qabra noro ka baradali noya o bela jele no temena ka boyeno amena do anga wala anda kono wala anda munye fannu ta'amuli ma'a zawj aw bayna zawjayn okmana koma awir ba don choko mina wala na kerenkernendo abiteme tuwa misri baka tumani tuma bi wala anda be munka qul la taqsiri fi haqqi zawjik la taqsiri fi haqqi zawjik ko ikana iche ka hake perdi muso kana cheka hake perdi okora jumenye che fela ode gereya kateme ifelaka cheka hake minumbe gulo ila udafa aka hake bi kana ijija ika dafa wa cheka hake okabunya ibolo fana de kanu ke ntlalen kofe bara kana oke alaka hake temenen kofe muso mashika hake te ikaminga geleni furuchetai okmana ni furuke ka hake nana ima okmana iboje bo dafare an kante hake kelema cheka hake o hake nabe gulo ida ikana nagasi le jumenye muso tikelenye dobe che take iba soro obake usenfete la oteke chiko nyima ibi cheka hake wakati bode di ka ke chokola kome alaka hake bila choko mene ba di adi wakati la na ke chokola okmana chefana ka hake afana be muso ka o choko ya dila okmana muso kango hakil to ni nyoro ina parce que cheka hake o fem ba de muso kan ni fem mun ibe fem mun nagasi me ala faraka bi kuna goya okmana ikanki chesiri ikana ni oye ako qaddimi haqq zawjik ala haqqik yirka hake minun be no kika cheka hake geleya yirka hake uka okoro cheka hake minun be no ni kanka oluke okmana olu de blanye fe folo yani ka se yirka hake ma ako fa innahu jannatuka wan naruka parce que cheka hake ika okay ika doki furuche de ika jahannama soye wa ifuruke de ika aljine soye ya famya na je na ima bi da aljine kono na ma je mai tidon okmana ifuruche de ika aljine soye kasoro furuche mi na rebe ki ka hake o dafa okma har nasro alati ki ka hake dafa e ka hake o dafa e ka hake dafa baliya min ba ale kana afana be ala soranye yenno okmana ka fo karsa be ka junubo ko kenyere fana ka kala ai na le bi ka ke kangar dara fula bede ni kelen nyena aywa kelen fana e kana juguya walma kelen jugure ka fo ko ne fana be juguya ka faraka ai ka fa ya kenan de fana ba kala ai na ya kila e ka sarani nyumai
o kuma ale fana be ka bara kolo min kɛ ala b'a fana sara di amade a tɛ fɔ ala kɔfɛ a sara ina o kuma an be ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة كم صدون نكتر على كرامة أنا كم مقدولا. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة فلما فرغ من حاجتها قال أكم صدو أنا نكتر على كرامة أكم مقدولا أننا مقدولا على كرافة تمامنا أيام مقفو على كراي والمعتلالي أم مقولا بيو على كراكو أما azati zawjin anta azati zawjin anti ala kira ko ama yali furce tigi de yawa iye furce tigi de yawa ala kira ni ngadina qalati na'am ako aw ala kira ni furce tigi de qal ala kira ko ama fa kayfa anta lahu eni chebe chogoti ebi chebolo chogoti ichebi bolo chogoti qalat ma aqsur fi haqqihi ako ala kirama a tiena ko nta ka hake foi perdi aka hake o hake ben kanna aywa nte foi perdi illa ma ajaz anhu fonin desra minade sinon se ko ni damaira mbo kaide nta ka hake fo perdi ngame nin desra minan se to lade absaka kembi dese fana ya famya ala kira muso nyinga ye muso min furle no ko aw ako man ini chebe chukoti akonta ka hake foi perdi aka hake o hake ben kanna ba di ama de foi perdi ala qal ala kira koma unziri aina anti minhu okmana muso ire ka laje sare ini chebe chuko mina allaje fa innahu jannatuk wan naruk ikado ko iche ika aljine sodi don ika jahannama sodi don okoro ni ya jenyini ibedo aljine kono ni yala dimi fana absaka tasmala don sai made ya rabbi ala kan bela jilin kisi oma okmana cheka hake mimbe musoka akacha amse ka fo depuis kitabu ndam nambe ka fem fo bimbela jile cheka hake musoka akanka munke antume chewo fana ka wati minanye fem fo o fana bela jile nye musoka hake chewo fana ka okmana bela jile kanga ichesiri tala hake be beyo wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ala ko te qur'ana konnana cew nyuma ya mimbe nyini muso fe kaka kuyo fana nyogona be nyini aw fana bolo akake muso yi wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf okmana bela jelina ka hake dido bela jeline adda nyoro dido okma ala kira ya ira muso ina ika aljinna so icedido ika jahannama so icedido okoro ni ye jenyini ka sagoke ka hake di ama mana ibido aljina kono o contraire ni ya ala dimi fana ita sagoke ita ka hake dafa ay wala ka farikande na majji ima ni sara tento wal male sara ke to tento bara bi bolode o mana be ala dili ala ka herake ambila jelenye wa taqulu sayyida aisha radiyallahu ta'ala anha amba aisha aletumbafo akakuma kauna abafu ya ma'ashara an-nisaa muso jamakulu ya ma'ashara an-nisaa ya muso jamakulu law ta'lamunna bihaqqi azwajikunna ako wallahi muso nautunya don a cheuka hake munye auka na kunye a cheuka hake do auka la ja'alat al-mar'a minkunna tamsahu ghubaru an qadami zawjiha bahar wujuha wajiha na'am ako nautunya don au muso nautunya don ka fo au cheuka hake mimbi au kan ko kabon ala bolo wallahi addo tunna muswarata wal ma au tunna puseri fase kabo au sen au cheu sen na nanyeji baji ikumene i kase ka nyeji debo ka puseri mimbi i chenye isendegela ka ko kabwala ni nyeji muna nasro ka ko badonde o kuma na cheka hake aka bon ko sebe na o kunya don ko o cheka hake o ka bon auka ala yorola wallahi nyeji autumbo de ke ka aus che isen iche asen ko ni nyeji ikumuno de ke o kuma na nimbi ba yira
cɛ ka hakɛ ka bon muso kan kosɛbɛ a kan ka hakili to hakɛ minnu na y'a faamuya. Alakira ko alayhi salatu wassalam a ko ni a y'a sɔrɔ k'a kun bi daga danfɛn ye i ka sujudu bi danfɛn ye ale tun bɛna fɔ musow ka o ten turu duguma o cɛw ye nka o ti bɛn hadamaden ko kɛ ɲɔgɔnna danfɛn ye dɛ. o kumana an bɛ ala deli fɛn mun na ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ la jɛlen ma. وجاءت أسماء بنت يزيد الأنصاري وجاءت أسماء بنت يزيد الأنصاري أقول دون أسماء بنت يزيد الأنصاري الأنصاري كاددو مدينة كاددو مسودو ردو علينا أنا كتر على كرامة رضي الله تعالى عنها إلى النبي صلى الله عليه وسلم مسوين أنا كتر على كرامة نيماني كسب أما نمسوين تنيه مسوفريه muso min a kun bɛ muso ka hakɛ dafa a kun bɛ muso ka hakɛw defa kosɛbɛ a kun bɛ muso ka hakɛw defa a ka se damayira la a bɛ n'a fɔ muso tɔnkuntigi de kun don madinaka de don lansar de don u b'a fɔ ma ko asma bintu yazid a nana don dɔ la ka taara kira ɲuman in ma alayhi salatu wassalam kira min tɛ fɛn finman tɔ nɔnɔ na a b'a bɛɛ lajɛlen walawala i b'a faamuya cogo min na ala kira min cira ko an bɛɛ lajɛlen k'a ladege ala kira min cira n'a kanu tɛ maa dusukun na fu b'i bolo n'a ala kira kanu tɛ maa dusukun na fu b'i bolo i ka sali tɛ se k'o ɲɛnabɔ i ka bato tɛ se k'o ɲɛnabɔ i ka foyi tɛ se k'o ɲɛnabɔ wa ala yɛrɛ mako tɛ i la fana i y'a faamuya wa ala kira ni muso ɲuman de nana ka taara nin kira ɲuman in ma fa qalat bi abi anta wa ummi a ko ala kira wallahi n ye n fa ni n ba k'i kuma bɔ fɛn ye nyen fani mba nyoke ikuma bofenyi alakira wa inni wafidatun nisa ilayki ako alakira wa inni wafidatun nisa ilayka neye muso ka ciden de jamakulu ya muso jamakulu do ka ciden ya katara ima ya famiya ako alakira inna allaha ba'athaka bil haqq ako ala echi ni chiye alakira ala yici ni ciye ila rijali wan nisa'i wa yici ni ciye miye ala yici cewma ayici muso fana ma de ala yici cewma cogo minna ayici muso fana ma tende de ala kira be kasi ka lame abeka ni muso baynga kuma lame ako ala kira nyen fani mbake ikuma bo fenye ne ciden kulu do de nyefe no ye muso kulu ye aiwa ala koni ni ciye ya famiya wa ala min yi ni ciye de ayi ci cewa ma cogo min ayi ci muso fana matento fa abanna bika ala kira an muso alliman yarani yede wa bi ilahika alladhi arsalka ako an limarani imma fana imma min yi kana okoro alliman yarani ala kira ye wa alliman yarani ala min yi ci wa inna ma'ashara an-nisa ako an muso jamakulu mahsuratun an hubusilende do amara lendo ameso kono tento maksuratun an filelin yau kasu an yete foila nan cewte ya famiya qawaid buyutikum an da yau kaso aka so cew kaso chamanje jiri wai an muso dere wallahi muso be bara chamana duko nanuna ni jiuta wula muso mana wuli muso dukene fura mana wuli muso yoro fura mana wuli muso surtout togo dala muso nunu olu ba bela jelende ke u bi taa sele ke u bi lɔgɔ ɲini u bi fɛn bɛɛ kɛ o kumana du tuloba o ye muso de ye dɛ wallahi t'a dɔn ko dun tilema ye muso ye fo nu u ntanyana wagati min na a ko anw de y'a ka du tilema yiri ye anw de jɔlen bɛ du kɔnɔna na du ci bɛɛ du baara bɛɛ anw de b'o bɛɛ lajɛlen na a ko tɛmɛnen kɔfɛ wa fudiya shahawatikum anw de bɛ anw muso de bɛ aw nɛgɛ da aw cɛw anw de bɛ aw nɛgɛ da wa hamalati auladikum anw de ye a denw kɔnɔbara tabaga fana ye ala kira muso in de bɛ ka nin bɛɛ fɔ anw de ye du camancɛ jiriw ye anw de bɛ aw nɛgɛ da anw de bɛ aw denw kɔnɔbara ta wa innakum ma'ashar rijal ako aw cɛw fuddiltum alaina bil jum'a u ye aw fasamantiya an kan ni jumasali ye
cewde beta jumala musoti taka wal jamaat jama sal yoro batu ke yoro jama jega fen feke aw cewde beta musoti taka wa iyadatul marid ako banabatul laje aw cewde be nimbe baraji soro aw musoti foy soronina wa shuhudi janaiz aw cewde beta janaza ke yoro la aw musoti taka wal hajj aw cewde beta hijula ba'da al hajj hiju temenen kofe abe hiju chabanke kasran aw musoke nishike wa afdalu min zalika al jihad fi sabilillah ako min ka fusani mbela jelenya aw matuni o jihadi abta jihadi la anke ta jihadi la ako aw cew tarani baranyu mambe ko aw ndunde be ko bela jelenke awye aw ndebe so chabanche jirila aw ndebe aw negeda aw ndebe aw de kono barata aw cew fleni ay fasamantiya beta anka aw de beta jumala aw de beta jama sal yorola aw de beta banabato laje aw de beta janazawla aw de beta hijula aw de beta jihadula ala kasraka aw de be fen bela jelena an ko ni siglembe so kono tento ala kira o kuma na anni yoro jumenye sa fama nusharikukum fil ajr ala ka kira aw be fara aw ka jumende la sa barajila aw muso be fara cew ka jumena barajila ni nasa parce que bara nyuma banaw jama sal yoro aw cew de betaka jumala aw cew de betaka jihadi manafo aw de betaka hiju chama cew de bake kata janaza la aw de bake bara nyuma be cew tarna ala kira aw muso aw ndunde be cew ka bara fana bela jelina o mana cew kipere ala la aw fana de kipere be cew la de parce que awnde be aw negeda awnde du ko na chamanje jiruye awnde ba de on kono barata o man am fana ni yoro jimenya akani baraji banun so lila ya rasulullah ya alaka kirambi nyin kanina musu ni flega ala kiranyi nyin kanuna fa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam ala kirako musoima alimi man khalfak ala kirako mogol la dunya mama komi ya fo kiye muso ton kuntigi de muso chama de be innofe okmana muso minu bi innofere ubela jelen la dunya la anna ahsana taba'al ihdakunna ako aw kelen kan nyumanya ke aw furuchewye ka iche bonya ka hake di ihdakunna li zawjiha aka nyumanya ke afurucheye wa talabaha mardatihi aka nyini ni ke che jena abe fenfe ke aka che jenyina la karasan kan kadin ko ke chokoti aka che ka hake unyini kudon aka che ka hake la sabati aye wa tibaiha aka che la batufana wa muwafaqatihi anika che benyonya ako wallahi muso mana ninke ka che ka hake la sabati che be fenfe nyina bulu ko la sabati aye che ba nyamariya ka fenfen ke aka ababal fenfen na aka toy nyamaru jumende do na ki ka minke ka sur alaya daga ye ka ke wode de wal ma ki ka fen min to en aka soro fana aywa ala kon nin tala yani alay nyamara fendo ke la ka fika to yo fana te akon nay ninke chew bi baraji soro u ka fengo fenna hiju law jaka balaw juma sali law janaza law uka jihadi law bitaka banabato laje minkew aba bela jele nyogona soro okumana aya chesiri aka kipe chewla ku ka hakewla sabati na yoke aw fana be munyini ala bolo abo soro inde ya famia i fatura muso kito iche jenendo ima sarawere to la aljine ko walma che fatura ka eto ajene ndo kabo ima sarawere te ilaj aljina ko de ya famia ni i sara ka so iche jene te kabo ima ya famia ikembe ka hake o perdi ika sun se ko gla ika jaka se ko gla ika bato se ko gla fo cheka ya fai made okmanambe mi fo ay che ka hake wala sabati lema hake kilan fo de aka hake o hake be no ire ba de bisika min ka ye ala sabati comme sahaba muso ya fo chiko min ala kirai akonta ka hake perdi foni ngesra mina de okma ala kira ko aman lajeli ke ichela ale de ka aljina ale de ka tasmai okma nambe mun fam balma muso yi ko nu nyoro nun ta ko fara ukunna
mana wala ndai do kira la amba blayano ambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka sigi wire yiranna ala ka dina in fam ya cigo nyumandi ambe la jilema ala ka gerjigo foni ka haminan ko bela jilen noya mogo ya lame ani wala ndam mbi bolu ka ta siti sanfe anga foli be ka tara bela jilema ambe do nyina be bolo ma fa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.